بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحاج مادو سامبا دمبي السلام عليكم Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. B'a fɔ i bisimila an bɛ kun. Tabarikala. Mais an bɛ kun kɔrɔ di n'an ka sigi. N'an ka sigi fana an ti kɛlɛ bali. Ayi, o t'o bali. Bamananw ko ten. I ma ye ɲin ni nɛ, olu bɛ ɲɔgɔn kan. Allahu akbar. Nka u t'u fɔ ɲɔgɔn kɔ. N'o tɛ, olu ta ye kelenya dan ye dɛ. Olu ta ye sigiɲɔgɔnya dan ye. Nka o tɛ fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ bali, tuma dɔw la u bɛ fili ɲɔgɔn ma. Allahu akbar. Nka o t'u bali ka sigi sigi fɛnɛ kɛ tuguni han. Misali don. Misali don. Awɔ. Allahu akbar. Karamɔgɔ Madu. Naam. Cɛkɔrɔba dɔ ko ne ma. A ko maninfin, tuma dɔ i k'i yɛrɛ kɛ naloma ye, i ka du jɔ, a ka fisa don o don i b'i yɛrɛ kɛ cɛfarin k'i ka du ci. O ye tiɲɛ ye. O ye tiɲɛ. Wasolonka yi ko ko don o don baro ka fisa ni don o don kiri ye. Allahu akbar. Ni i ma ye, dutigi ye naloma de ye. I b'i pan dɔw ko dɔw kunna, i b'i yɛrɛ kɛ komi i tɛ ko dɔ dɔn. Hali ko dɔw bɛ k'i la, i b'a mun tɔgɔ la k'i sigi. Dutigiya ye Ala ka bonya dɔ ye. Ni i bonyana Ala bolo, i b'i yɛrɛ majigin de. Dutigiya tɛ tuma bɛɛ ka a kɛ kɛlɛ ye dɛ, fɛn bɛɛ tɛ kɛlɛ kun bɔ. Ayiwa, a kuma dɔ bɛ fɔ bamanan fɛ, ko ye tiɲɛ ye, ko faamaya ye jɔnya ye. O ye tiɲɛ ye. Ɛ, cogo di? Abulayi, mɔgɔ b'a yɛrɛ kɛ faama ye wa? Ayi. N'i ye faama ye, i bɛ mɔgɔ de kɔ, i bɛ mɔgɔw de kunna dɛ. Ɔ, olu dun, i bɛ mɔgɔw kunna, i t'i yɛrɛ ni dungɔ la dɛ, i b'olu de sago la. O de y'i kɛ jɔn ye. Allahu akbar. Waa. Ka se d'i ma, ka tila k'i kɛ jɔn ye, o de ye faamaya yɛrɛ taamasiyɛn yɛrɛ fɔlɔ ye. Allahu akbar. Ko fɛn bɛɛ bɛ dogo ɲama kɔrɔ, mais ɲama tɛ dogo fɛn si kɔrɔ. Ɔhɔn, o tiɲɛ. Ɛ, fɛn bɛɛ bɛ dogo ɲama kɔrɔ. Ɛ, ɲama yɛrɛ, ɛ, nin ye misaliw de ye. Ɛ, nin ye misali de ye. Ɛ, ni Ala y'i kɛ fɛntigi ye, k'i kɛ jɔyɔrɔtigi ye, bila bɛɛ bɛ boli k'a kun da e de kan dɛ. E bɛ se k'i kun da jɔn kan? Ma min ne o tɛ se ka ko ɲɛnabɔ. Kuma in bɛ nin de ko fɔ. Allahu akbar. Awa, bisimila. Ne ka Abdulayi. Naam. An b'a auzu bilahi mina shaitan rajim, bisimilahi rahmani rahim. Bi ye tarata ye, octobre kalo tile 21, san 2025. Abulayi sira yɛrɛ la k'an tile. Gafew bɛ yan. Awɔ. Ne ye jumɛn le sɔrɔ? Ne sɔrɔ. Ale ko di? Buguni, minisiri min ɲɛsinnen bɛ dugujukɔrɔ nafolo ko ma, yɔrɔ fila bɛ yen, n'o ye damaw ye. A taara i ɲɛ da olu kan. Segu ani San. Awa, terroriste maa caman minnu ni olu kun kɔngɔmalen bɛ kojugu kama, olu sen bɔra baara la pewu. Min ye mita ye, o ta ko duurunan, a ko mɔgɔ bɛ an bɛ sɛnsɛn na ka taa denmisɛnw ka kalan, kalan min n'a bɛ laban ni lɔnni lɔnnifin yɛrɛ ye, ani yɛlɛma yɛlɛma minnu n'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka sɛnɛkɛkow k'a don bɛrɛ la, o baaraw fana bɛ sen na. Bamakɔ, ko Bamakɔ kelen bɛ sugu de ye bi, dɔgɔfiyɛ bi ni fɛn suguya bɛɛ bɛ feere a kɔnɔ, ɲuman ani juguman. Siga t'o la. Basketball la hukumu kɔnɔna la, Africa League, CRBT, n'o o ye Tombouctoukaw ka Kulu ye. Kulu ye. A ko olu donna élite 16 kɔnɔ kabini tɛ tɛ Kulu. Do kabini kunu. Voilà. L'Essor bila kɛrɛfɛ, L'Indépendant ta ka na. Ne bɛna kuma na. Ale ko min ye tajiko gɛlɛya ye. Ko n'a fɔra ko essence, a ko bi a ko juru bɛ gasoil fana la dɛ. Bamakɔ bi, mɔbiliw ka boliboli n'u ka taa ka segin, Abulayi, bi ko mɔgɔ bɛ ka juru n'a ye. Allahu akbar. Tuma min na nin cɛba in, n'o ye Abubakar Sidiki Fɔnba ye, n'a ye sofɛriw olu jalaki k'a fɔ ko sofɛriw minnu ye taji donnaw ye, ko olu ni terroristew bɛ janfa la jamana ma. Abubakar Sidiki Fɔnba ni CNT ma don, awa, ko a bɛ komi sofɛriw ka kulu olu bɛ sɛnsɛn na k'a wele kube la, ko ka d'a kan ko a ye u mankutu tiɲɛ, wa k'a ye jama su ka kɛ u kan don. A y'u bisigi. K'u bisigi. Ko a y'o gɛlɛn dɔw la. Ko a bɛ yɔrɔ min na, a bɛ baara kɛ faso yɔrɔ la, a man ka kɛ. A man kan ka kɛ. Ko sisan, tant que ko ma bɔ a la, olu tɛ baara kɛ tuguni. A y'o de fɔ. Komi a ko deliliya bɔ a bolo. Ko a ka deliliya di. Ayiwa, a dun ko k'ale ye yafa deli dɛ, ko ale yɛrɛ y'olu lafasaba ye, ko nka ko den bɛ bin. A tabaga bolo, ale ma dabɔ nin kama. Ale ale a bɛ kuma kojugu. Sisan peut-être k'a bɛna miiri n'a bɛ kuma. Kuma a bila ye dɛ. Chauffeur ko faso dɔ taa n'a ye kiiri la. Ko kiiri papier yir'u la. N'o tɛ k'olu tɛ baara daminɛ. Ee, aw kan'o kɛ. A ko aw kan'o kɛ ale kelen pe kama. Jamana ka bɔ o ma, aw kan'o kɛ. Voilà. Abulayi, min ye lɔkɔli tali ye. San 2025 ani 26. A ko kalanw daminɛna sa. An ka jamana fan 14 kɔnɔ. Min ye terroristew fɛnɛ, olu ka bamanciya walew ye Sahel kɔnɔ san 2025. Ko u ye mugu ni kisɛ ci kɛ Mali la siɲɛ 3800, Burkina Faso ani Niger, n'i y'o saba bɛ fara ɲɔgɔn kan. Abulayi, mana bɔ yen, nin ye convoi dɔ ye min ye taji donibaw ye, min ye ko terroristew ye a dɔ tɛmɛntɔ, k'u ye gɛlɛ bila la dɛ. Maa caman, ko caman bɔnɛra ni la, camion citerne caman fɛnɛ, tasuma donna o la. Tayi. N tɛ duman ye dɛ. Abada. L'indicateur de renouveau. A kumana. A ko di. Ministre Ablaye Diop. Min ye Bamakɔ ale ni Alger ni ɲɔgɔn cɛ ye, gɛlɛya min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bi. A ko an ka jamanaw u tɛ lakana sɔrɔ abada. Damanta an sigiɲɔgɔn ninnu, olu la, olu bɛ yan. Awa, ka banbanci ninnu, ka olu kɔkɔrɔma don. Lafiya tɛ se ka sɔrɔ. K'u kɔkɔrɔma don, k'u kɔnɔna suruku. K'u kɔnɔ suruku, k'u kɔkɔrɔma don. Abulayi, min ye bankasi ye. Perce oreille. Ko kelen bɛ ka forow. Forow, o kelen bɛ ka forow, o kelen bɛ ka forow magɛn bi dɛ. Min ka dumuni kɛ, adamadenw ta dunta. Perce oreille ninnu ɲɛdɔn a na kɛ nin ye kɔnɔ kɔnɔ modèle dɔw ye, walima tɔw minnu ni olu fana bɛ fɛ ka adamadenw nɔrɔ bila dumuni yɛrɛ la. N'o ye dunta dun, adamadenw ta dunta dun, an b'a kɛ cogo di? Question. Abulayi, min ye transport yɛrɛ ye, chauffeur ko u ye baara jɔ, k'u ye baara ta ko kura. A y'a ta. Ayiwa. Wa hali u tun ye fɛn min don fɔnba kama, fo ko fɔnba ye maaw su ka kɛ u kan, tila ka awa u bisigi, k'u u jɛnna n'a ye, u y'a bolo ka fɔlɔ. Réseaux sociaux, Ture Nɔbɔ Ture, awa k'a y'a yira k'a fɔ min ye compte kuntanw ye, min tɛ tiɲɛ ye, o b'a ale tɔgɔ la bi, u bɛ réseaux sociaux kan, k'o tɛ ɲuman ye dɛ. Bamako district, PMU Mali directeur général ko u ye faamuya min sɔrɔ baara yɛrɛ kɛcogo la, u ni farafinna tilebi jamanaw, olu sigira, anw ni an ka PMU mɔgɔw ye lɔnni min sɔrɔ, n'u ye paranya min kɛ baara yɛrɛ ɲɛdɔn na, u ye o tila u ni jamana wɛrɛw cɛ minnu ye an kɛrɛfɛ jamanaw ye, minnu mago bɛ ɲɛtaa yɛrɛ la. Le témoin seri. Témoin kumana. A ko di. A kumana min ye lakanabaliya ye, le J J JNIM. Le JNIM. JNIM. Voilà. A ko a bɛ an ka jamana k'a b'a kan kɔrɔ bɔ. K'u b'an kan kɔrɔ bɔ. Ça fait anw b'an ta la, olu fana b'u ta la. CMDT. Ko u ye baara kɛ ka se kɔnɔma dɔ la, u ye tɔnɔ sɔrɔ CFA wari miliyari 3 a n'a kunkanfɛn. A k'u dun kun jigi dalen bɛ min kan tɔnɔ la, o tun ye miliyari 1 de ye. Ɔ, ko bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ CMDT bɛ kunnaja kɔnɔ bi. Nin wari bɛɛ b'u bolo. Nin wari bɛɛ b'u bolo. Olu kun jigi bɛ miliyari 1 de kan. A kɛra saba ye. A kɛra saba ani kunkanfɛn ye. Ko nin waati na, Sumana Sako, Ala ka hinɛ a la. L'exception qui divise la République, nin ye maa ye min ni tuma dɔ la maaw b'a ye yecogo ɲuman na, dɔw b'a ye yecogo jugu la, nka bɛɛ ni hakilinan don. Saya kɔni kɔ, man kan ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn ka ɲumanw ka o dɔn. A sɔngɔ yɛlɛmana ka ban. A sɔngɔ yɛlɛmara. Le repère. Repère kumana. A ko di. A kumana ASEP. ASEP. N'i y'a dɔn nin ye kulu ye min bɛ. Journaliste kulu ye. Journaliste ka kulu ye. Mun bɛ sɛbɛnni kɛ papier la. A ɲɛmaa ye n dɔgɔnin ye. Ne denkɛ yɛrɛ don, Yaliku ye. Yaliku ye kɛ. A k'u ye fɛɛrɛ dɔ tigɛ. San 3 kɔnɔna la, u bɛ se ka Bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la cogo min na, san 3. San 3. N'a saba n'a a fɛɛrɛw ni a bɛɛ bɔra a cogoya yɛrɛ la, a kɛcogo la. Ayiwa. Mɔgɔ hakili bɛ min na, o hakili bɛ min na k'u b'a sɔrɔ. Ala ka dɛmɛ. Ami min denkɛ don. A ye denkɛ don. Kado tɛ kɔrɔbɔrɔ denkɛ ye. E yɛrɛ, hali ni ko i mɔden don. Voilà. Min ye État d'Israël dɛ, olu ka bolodiɲɔgɔnma ye. Naamu. BICID. BICID. Nin ye banque dɔ ye min na a bɛna jamana 3 tɔgɔ la, min bɛ se ka to u sɔrɔbosonbaw bɛ se ka juru ta a kɔnɔ, u lafiya suguya bɛɛ lajɛlen na, k'u ka baara kɛ, ka tila ka nisɔndiya, ka tila ka ni kura fiyɛ jamana ninnu na, jamana minnu ni a kɔnɔ bi u bɛ maaw bɛ yɔli yɔli la. Le reporter. Reporter kuma na. Ale ko di. Lakana ko, o de bɛ sen na Mali la bi. Siga t'o la. A ko nin ye Mali malidenw kelen bɛ k'i sigi ka Ala ma kɔnɔ. Faamaw an ka, n'o ye armée maaw ye, olu kɔni fɛnɛ kɔngɔmalen bɛ k'a fɔ damantan ko ma bɔ a la, olu fɛnɛ ta a dabila. Protection civile, colonel Bakari Dawo ko nin ye maa ye min ni a kɛ jɔsen jɔsen bonyana kosɛbɛ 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 bi, k'ale kɛra directeur général adjoint ye, ka d'a kan a ka cɛsiri yɛrɛ. APEJ ko wale cɛjuguw yera ale yɔrɔ, maa minnu ye dunko juguya kɛ APEJ kɔnɔ. Ba dunko juguya in, n'i y'a bayɛlɛma nafolo la, a bɛ t'i jɔ fo CFA wari 840 miliyɔn ani 100 000 ani waa bi ani 90 000 a n'a kunkanfɛn. Bi Mali sɛbɛn minnu b'a to i bɛ se ka taama ka jamana wɛrɛw ni jamanaw bila bila ɲɔgɔn na, Mali ye a ka o sɛbɛnw ninnu, a ye ɲɛkura di a ma, passeport biométrique à puce, ko o de bɛ yen bi, passeport biométrique puce lama. A bila o fana, o ye ko kura ye dɛ. Cikan an b'a ko cɛ, ah non, cikan bɛ fɔlɔ. Cikan bɛ yen. Min ye jihadisu ye. Jihadisu u ko ayiwa, min ye jihadi ye, jihad o don, o donni musow bolo, o kɛra wajibi ye ka tila k'an ka jamana fɛnɛ a dɛsɛ ka taji sɔrɔ a sɔrɔ cogo yɛrɛ la. Groupe armé maaw, olu de ka kumakan ye nin ye, ko u t'a bila musow ni musow kɛ jihadi don, u kana fini wɛrɛ ye musow la, u mana kɛ diɲɛ fan fɛ, u mana tɛmɛ yɔrɔw la fo ka musow sɔrɔ o la. O mana bɔ yen, min ye taji donni ye an fɛ yan, k'o fana o tɛ kɛ nɔgɔya yɛrɛ la, u yɛrɛ kalikan in de ye nin ye. Ala k'an kisi tɔɔrɔ ma. Amina yarabi. Challenger b'a kun cɛ. Challenger b'a kun cɛ. Union nationale des journalistes du Mali, Dawuda T Konate, awa ko ale nana fagara Fayige, awa o nɔ la UNAJOM. Ministre Diop de conférence min na a y'a kɛ non aligné tɔgɔ la Uganda, a ko Ukraine ani groupe minnu bɛ yen ni olu bɛ bamaciya wale ta la ka anw sɛgɛrɛ, ko ninnu bɛ jate i n'a fɔ cheval de Troie, ça fait b'u t'a la, an fana b'an t'a la, a bɛ taa laban min ma, Ala de b'o dɔn. Challenger y'a fɔ. Ala k'an dɛmɛ. Amina yarabi. Alhaji Dunbiya. Naam. Ko bɛ cogo di? Ne ka Abdoulaye, an b'Ala tanu. Awɔ. N bɛna mun de fɔ ye bi? Il y a en 1957, octobre 1957. 57. Oui, san 3 ye n'an ka indépendance ta. Tubabu ye administrateur ka farafinw ta k'u kɛ administrateur ye, ka yɔrɔ yɔrɔ dɔw mara an ka jamana la, olu ka tɔgɔ la. Donc on appelle ça l'installation des premiers administrateurs soudanais de la France d'outre-mer. Allahu akbar. Cɛ dɔ, sira dɔ bɛ tɔn Bamako, a bɛ Misira k'a ɲɛsin Kosekɛnɛ ma, Gori Tombouctou Kulibali. Tombouctou Kulibali, il est conseiller territorial de San en 1957. Il a été choisi par les colons pour devenir le conseiller territorial de San. Conseiller territorial de San, la ville de San. Oumar Ly a été désigné agent spécial de la ville de Goundam. Min ye gouverneur kɛ waati tɛmɛnen. Voilà. Baba Kassé, chef de circonscription administrative de Kouroussa. O waati na Kouroussa tun bɛ anw de bolo. Mali fɛ. Mali fɛ ni tubabuw ka segin Guinée ma. Allahu akbar. Kouroussa. I y'a faamu? Awɔ. Donc sira bɛ, n'i taara Misira, ka ɲɛsin kurusi kɛnɛ daba ma, bolo min bɛ bɔ fo Yota fɛnɛ kɛrɛfɛ ka na, ka taa fo aw ka so kɛrɛfɛla la, so fɛn dɔ bɛ yen, sira dɔ bɛ yen, ka taa bɔ fo kurusi kɛnɛ kan, o de ye rue Tombouctou Kulibali ye. Allahu akbar. Tombouctou Kulibali. Tombouctou Kulibali. N ko ne kun hakili la n ko Tombouctou, n ko an ka dugu in de don. Non, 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 Tombouctou Kulibali, o ye mɔgɔ hadamaden ye, mais ale yɛrɛ ɲinini na ko ale bangera Tombouctou. O de y'a tɔgɔ da dugu la. Tombouctou Kulibali. Allahu akbar. Ah, donc ale fa, ale wolola Tombouctou. Ale nana ka baara kɛ ka tubabu fɛ. Donc u ye Tombouctou da tɔgɔ la. Tombouctou a tɔgɔ yɛrɛ, Kulibali, o y'a jamu ye. Donc a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ. Maa tɔgɔ de don, a tɔgɔ yɛrɛ de Tombouctou ye, a jamu ye Kulibali ye. C'est le premier administrateur de la ville de San en 1957. 57. Voilà. O de bɛ n bolo ka fɔ ye bi. Ah, nin ye ko dogolenba ye han. N kun tɛ. A bulon bɛ Misira. A tɔgɔ la halisa, n'i taara i b'a ye. Ah, mais ale yɛrɛ tun ye mun ye? Lui, c'est un administrateur. Ale tun bɛ baara kɛ tubabuw de fɛ. Waati min na an ma indépendance ta. An ye indépendance ta, a yɛlɛmana ka baara kɛ anw fɛ. UFDA mɔgɔ fana don dɛ. Bon, ne m'o dɔn, mais n bɛ se k'o ɲɛɲini. Awɔ, o don. Awɔ, i ni ce ni baraji. An b'a jite. Kanbɛ. En tout cas, sur la rue, sort sur la rue IFRDA à Misira. Non, faamuyana o. Faamuyana. Ayiwa, kanbɛ. A b'a jite. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Klédu Info. Il n'est pas Koulibaly, mais il vient de Ségou, la ville de Biton Koulibaly. Il s'appelle Bakary Cissé. Voilà, merci Abdoulaye. Bonjour à toi, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue dans ces flashs d'information. Ouverture des travaux de la 5e édition du marché des innovations technologiques agricoles au Mali, couplé au prix de l'innovation agricole Abdoulaye Touré. C'était une initiative du Conseil ouest et centrafricain pour la recherche et le développement agricole, CORAF, qui vise à améliorer la sécurité alimentaire en valorisant la productivité agricole, en renforçant les systèmes de production durable. Cette édition est placée sous le thème technologie, innovation agricole pour la gestion intégrée des sols. La cérémonie d'ouverture, c'était hier, présidée par le Premier ministre, chef du gouvernement. Sur un autre plan, un début d'accord et une reprise des cours dans les établissements d'enseignement public. 20 jours après la rentrée des classes, les élèves des écoles publiques ont donc rejoint pour la première fois hier lundi les salles de classe. Une reprise consécutive aux avancées dans les négociations obtenues par l'antenne du district de Bamako de la synergie des syndicats des enseignants du 15 octobre 2016. Et puis sur le plan international, la Côte d'Ivoire aborde la dernière ligne droite avant l'élection présidentielle prévue ce samedi 25 octobre. Près de 8,7 millions d'électeurs sont appelés aux urnes pour désigner leur chef d'État. 5 candidats restent en course, parmi eux le président sortant, Alassane Ouattara, 83 ans, qui sollicite un 4e mandat malgré les appels de l'opposition à un passage de relais politique. Sport, football éliminatoire, Coupe d'Afrique des Nations féminines 2026 au compte du 2e tour. Les Aigles d'Âme se déplacent cette fin de semaine à Praia, au Cap-Vert, pour affronter leurs homologues. Le match aller, c'est le vendredi, et le match retour est prévu ici à Bamako le mardi prochain, 28 octobre. Pour cela, le sélectionneur national Brahim Konaté a communiqué la liste des 21 joueuses, dont 2 gardiennes, 6 défenseuses, 6 milieux de terrain et puis 7 attaquantes. Donc on souhaite tout simplement bonne chance à notre équipe nationale. Et puis n'oubliez pas la 3e journée de la Ligue des Champions Au niveau de l'Europe, ça donne des tons cet après-midi avec Barcelone, Olympiakos, PSV Eindhoven va jouer contre Naples, Leverkusen reçoit les Paris Saint-Germain et Villarreal reçoit Manchester City. Au classement après la deuxième journée, c'est le Bayern de Munich et le Real Madrid avec Paris Saint-Germain avec 6 points, l'Inter de Milan 6 points également, Arsenal 6 points et FK Garabat 6 points qui occupe la tête donc de ce classement à l'issue de la deuxième journée de la Ligue des Champions. Voilà, c'est tout Abdoulaye pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Merci de l'avoir présenté. Excellente journée à toi. Avec la rentrée des classes, t'en auras plus avec Gianni Promo. Oh, de mun b'o fɔ ne? Moi, jɔn sigi yan. Ah, mun b'o fɔ ne? Moi, si jɔ wa. Ayi, ah, mun de kun b'o fɔ ne kɛ mɔgɔw jɔra dɛ. An tɛ waati gagné. Waati gagné. Abdoulaye. Ayi, non, non, parce que la sosoli de ka d'a ye. Kunu ne y'o fɔ kunu, a y'a bɔ n da. Awɔ, nka peut-être sosoli yɛrɛ. N ko ne tun bɛ to 5h45, mɔgɔw jɔlen da ko mɔgɔw jumɛn jɔlen. K'u sira yen de. Ouais, non, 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 c'est pourquoi ça, c'est pour intensifier. Voilà. E tɛ ka kuma, A bɛɛ bɛ- ayi, e ma kuma faamu. A ma faamu. E ko k'u jɔlen de, ne ko n ko jɔlen dɔrɔn dɛ, n k'u sira yen de. Donc ça, c'est pour t'appuyer. Donc bi kana fɔ jɔ a fɔ u sira. Ayi, non, ça dépend. Dɔw ma si, dɔw ta bɛ jɔ sisan. Ah, C'est une réalité. Fana b'a la o. Merci beaucoup. Voilà, fana b'a la o. Bilaye. Mais ne bɛ ka min fɔ dɔrɔn, donc n'i ye souffrance, hadamaden b'a la ka gɛlɛya min, souffrance min kɛ nin ko la. Depuis samedi, de vendredi sufɛ Baseku fo ka taa se kununko ma. Han? Ne taara Saramala ka Ni essence mana bi, Bakari. E ka Saramala ka Sisan Bakari, ça nous fait presque an bɛ ka don semaine 3 la. Donc, ayi, non, ayi, Depuis fɔlɔ. an b'a min fɔ, gɛlɛya min kɛra week-end na quoi. Week-end na, mɔgɔ taara mobili de kura, mobili yɛrɛ abandonné. K'a jɔ. Ka taa i mun kɛ? Ka mobili abandonné, mobili abandonné don ka taa ka to. Voilà. Dɔw yɛrɛ minnu, dɔw bɛ yɛrɛ moto ta sisan ka moto ka mobili di mobili jɔ. mɔgɔ wɛrɛ ma. A i b'a denmisɛnnin ma ka t'u jɔ aran na n'o y'a sɔrɔ waati min na. Han? Donc, tu vois, donc ni ko cayara kojugu. Mais maintenant, fangaw k'a lajɛ vraiment, u ka solution ɲini k'a la ko la quoi. Maintenant, min y'an balimamuso ka kuma ye, a ko a bɛ ka gɛlɛn. Parce que e nana waati min, e b'a sɔrɔ jama bɛ cogo min na. Yanni e ka jama yɛrɛ traverser k'e bɛ se pompe la, a ko man nɔgɔn dɛ. C'est très difficile. Sinon, un moment, la semaine passée, si tu te rappelles, moi j'ai proposé ici, lorsque un balimamuso ye téléphone ci, Gabon, voilà. C'est Oui, ça. la proposition. Voilà, la proposition kɛra. Donc d'accord, comme c'est la station est dégagée, donc pour les femmes. Mais, jama tɛna ɲɔgɔn fɛ, mɔgɔ dɔw bɛ si yen, ne nana, e tɛna k'i jama bɛɛ traverser ko aw ka fɛn dɛnna dama ko bon, c'est compliqué, a baara ka gɛlɛn quoi. I b'a dɔn gɛlɛya min y'a A ka Bakari. gɛlɛn yɛrɛ yɛrɛ de. C'est à dire n'a fɔra ko ka musow ka pompe bɔ. Bakari, an bɛɛ tɛna an ta di muso ma ka taa ta ɲɛ de. Voilà. Ɛ, n ko o fana bɛ k'an dama O fana, o fana fɛn, o fana ko tuguni, a ko ka gɛlɛn, a ko ka gɛlɛn. A bɛ ɲɛ dɔn. A ko ka gɛlɛn. Il faut réfléchir quand il y a les problèmes. Pour amoindrir là, le rang fou qu'on voit dans les stations, là, u k'a to, O b'a gɛlɛya. U ka essence di station fitininw ma, ka essence di bidontigiw ma. O de b'a a nɔgɔya. Ni o de dira, o de bɛ rang ni nɔgɔya. Nɔgɔya. Tant que a ti di mɔgɔ wɛrɛ ma fo yɔrɔ kelen, Yɔrɔ kelen. ni rang ni ti ban. N tɛ ban. Donc mɔgɔw bɛ taa ɲɔgɔn digi ɲɔgɔn yɔrɔ la fo don dɔw bɛ dimi, a bɛ kɛ balaw ye. Ala k'an kisi o la. Donc u k'a to, parce que ni essence bɛ di mɔgɔw ma, ni mɔgɔw carré kɔnɔ mɔgɔw b'a sɔrɔ, bidontigiw b'a sɔrɔ, mɔgɔw mun bɛ ka baara dɔn, ne m'a fɔ mɔgɔw mun bɛ taa station kɛ, mɔgɔw mun ka baara dɔn ka kɔrɔ, dɔw bɛ ka baara dɔn ka kɔrɔ ka taa essence ta ka taa feere carré kun na, ka taa feere quartier mun ka jan, u k'a d'u ma. Moi, je préfère payer à 1000 francs que d'aller passer la journée là-bas. Voilà. O la. Au moins, Olu fana kana. moi, je préfère payer à 1000 francs le litre pour partir au lieu de faire ce rang. Justement. Donc, si on donne aux revendeurs, même les revendeurs dans le carré, là, tu ne trouves pas. A o de bɛ ka Bilontigi ani buntaltigi mun jɔlen don pont kan, ani pɔntigi ani pɔn yɛrɛ to, hali u yɛrɛ tɛ taa a ye u ɲɛ na. Bon, n'a sɔrɔ olu bɛ yen, station fitinin mun tɛ station ba ninnu bɛ yen, ça va décongestionner les rangs. C'est une réalité. Donc il faut accepter ça. C'est une réalité. Donc, Baseku, ne taara k'o faamu quoi. N'i y'a ye u tɛ k'a kɛ parce que a tɛ yen. Ayi. Non, non, fa sɔn a tɛ yen. E ma Non, faamu. non, non, ayi, non, faamu Oh, dɛ. d'accord, i k'i ta fɔ. N'i y'a ye a bila ka taa di station fitininw ma. Seli belebele yɛrɛ dɔ m'a sɔrɔ fɔlɔ. Awɔ. A tɛ yen de o. Ayi, La Bakari sisan. pénurie a tɛ yen de. E ka ne lamɛn. Ayi, i b'a Bakari. faamu. A tɛ yen de. N'a tɛ yen, a bɛ dugu jɔ. Pénurie n'a ka pénurie. A tɛ yen de. An ka kɛ Je sisan. vais l'expliquer. D'accord. A bɛ station mun na, arabu mun bɛ mun kɛ, n'o station tigi b'a di barikon ma ka taa fɛrɛ ka a bɛ dɔ bɔra an na, ne y'o de fɔ. Voilà. C'est à dire feereyɔrɔ bɛɛ kelen kelen ye sisan. Voilà. Bakari. Parce que N'a bɛɛ jiginna yan sisan. Voilà. Yɔrɔ fɔlɔ, bitɔntigiw ni bidɔntigiw. Voilà. Ni olu y'a ta. U tɛna to an bɛɛ fana bɛ nin rang min na, an tɛna dɔ san butelintigi dɔ kun ka tɛmɛ wa? C'est ça. Ah, d'accord. Voilà. Dans tous les cas, il y a une il y a A gɛlɛya kɔni de bɛ il y a un point. Il y a, attends, Bakary. C'est leur politique même qui est mauvaise. Parce que ka taa essence tɛ yan, ka taa jigin yɔrɔ dama dama dɔrɔn, o de bɛ na ni gɛlɛya yɛrɛ de ye. Ils n'ont qu'à dispenser, k'a bila yɔrɔ caman la, ça va diminuer les rangs. Si on met les, au lieu de trois stations, si on met dans 10 stations, ça fait moins de rangs. Moins de rangs. Si on met dans 20 stations, ça fait moins de rangs. Moins. Mais dans 4 stations, Bakary, c'est toujours le rang. Moi, je ne sais pas qui fait. Voilà, maintenant, c'est ça. C'est l'approvisionnement qui pose maintenant. La question de l'approvisionnement vient après. Le nombre de station là. Ni habite station mun na, station de olu ka mɔgɔ, olu tɛ u ka station ye o, olu tɛ u ka essence, olu bɛ u ka essence, olu bɛ ka yɔrɔ la o. C'est ça. Donc, k'a fɔ, On doit créer des conditions. C'est pas pour l'État. État k'a fɔ État bila État dɔ tɛ o. Mɔgɔ bɛna n'a ye de, donc bɛna fɛnw servi, bɛna yɔrɔ servi. Bakary. C'est ça. Ok. Non, tu n'as pas compris. O de don wa bilen. Non, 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 ce n'est pas ça. Bakary, station y'i ta ye, citerne y'i ta ye. Yanni gɛlɛya ka ne tun bɛ taa, e de bɛ approvisionner, Bakary. Ni nana ni fila ye, kelen k'i kun, kelen kelen tilancɛ ni fila, ne ni Sekuma, an fana b'a feere. J'ai dit, ça va décongestionner. Voilà. On peut le faire. I n'a fɔ Par exemple, jɔ rang na. il y a deux stations, Yara et NDC. Depuis que la crise a commencé, ils ne sont jamais en rupture. Les gens font leur rang tous les jours. Awɔ, mais kuma dɔw bɛ kɛ rupture Non, la. hein, pas plus d'une journée. Awɔ, sinon bɛɛ bɛ kɛ Pas plus rupture la d'une sisan. journée. Pas, depuis que la crise a commencé, je n'ai pas NDC et Yara faire plus d'une journée sans vendre. Non, NDC. Ne m'a ye. NDC kɔni, ale tɛ k'a la, mais Yara bɛ k'a la. Donc, maintenant, Ah, c'est la yɛrɛ bila ka sira la, pratiquement tɛ marché yɛrɛ. Donc, Yara bɛ k'a la. donc, NDC ka maintenant, station man ca o. N ko NDC ka base ka fɛngɛ de. Yara mun bɛ Sogoni kɔ ani Yara mun bɛ Justement. Fɛn sira la, Senu sira la. Depuis crise de kɛra, ani NDC o modèle kelen. Olu b'a di. Ayi, Donc, NDC kɔni, ale ye base ye. Donc, olu bɛ taa di olu yɛrɛ ma. Mɔgɔw bɛ taa frigo kan. N'u ye citerne kelen di ka tila fila ma. NDC fana, parce que ale ye citerne caman b'a bolo. Ka duuru di dɔw ma. Ouais, citerne caman b'a. Mɔgɔw bɛ taa ta, olu bɛ respirer, an bɛ respirer. Même les pompistes sont fatigués. L'autre jour, la pompe même a refusé de fonctionner. Pompe de pompe yɛrɛ bloqué la. D'accord. Donc, Ok, an bɛ taa audition filanan na. Ni gɛlɛya kɛra, fɛɛrɛ de bɛ ɲini pour que k'a K'a nɔgɔya. nɔgɔya, o kɔni, o ye tiɲɛ ye. Il y a des stations, depuis que la crise a commencé, ils n'ont pas vendu une O goutte. o kɛra. Ça, c'est une Au pratique caman. économique. Ils doivent payer les gens. Donc, on doit faire, même s'il y a crise, le peu qui rentre là, on doit faire une bonne répartition, une bonne redistribution dans le cadre de la solidarité entre les pétroliers eux-mêmes et pour le bonheur des clients. Eh, mais Madame Tigana Ɲeba Jara, Suleiman Bougou. Dans tous les cas, il y a, hier encore, il y a M. Keita qui m'a appelé. Il y a proposition dɔ kɛ Ablaye. Muso ko fɔ, Ablaye y'a f'i ye kun ko ko se ka kɛ. A ko ko ni nin solution kɛra sa, ko b'a la ka gɛlɛya. Citerne b'a la ka jeni sira la, fɛnw b'a la ka kɛ, gɛlɛya kɛlen don. Ko pourquoi donc l'État malien, pourquoi il ne peut pas intervenir maintenant ka na ni système wɛrɛ ye, ka transport aérien kɛ? O ye jumɛn ye? Ka dɔ ka taa cargo ta, ka taa ni Ko cargo ta min? Ka cargo louer, ka ni an ka tigɛ, a tɔgɔ ye sanu bɔ Côte d'Ivoire de. Ka carburant. Voilà, ka taa ta Côte d'Ivoire. Ka ou bien wuli n'a n'a fɔ ye. Dakar, ka taa Dakar ka na n'a ye. Donc fana maintenant, mɔgɔw ka nin cargo louer sɔngɔ ka ca maintenant, mais baara min b'a kɛ sisan, gɛlɛya min b'o kan sisan, citerne b'a la ka jɛnɛ fɛn kan, n'u bɛɛ fara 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 ɲɔgɔn kan, pratiquement caman b'o o so o fana gɛlɛya la quoi. Donc ale ka proposition quoi, parce que a hakili la a hakili lajigin a ko ATT ka waati la, Venezuela président nana après visite la, a ko ko tuma na ko essence carburant bɛ yen nɔ, donc k'u ka cargo ɲini ka taa ta ka na n'a ye. À l'époque là, u ma se ka moyen sɔrɔ ka taa n'a ye, u ma se ka kɛ. Maintenant, si ça c'est faisable déjà, ça C'est pas faisable. Voilà, si ça c'est faisable, donc ça c'est une proposition. C'est une proposition. Voilà, c'est C'est un une miracle, proposition. quoi. Non, ce n'est pas faisable. Si c'est faisable, Parce c'est à- que quoi. pour un cargo, le cargo ne va pas dans le dépôt. Le cargo, c'est sur le tarmac de l'aéroport. Ah. Dans les aéroports, il n'y a pas beaucoup de réserves pour aller remplir. Il faut, il faut, il faut, il faut. Non, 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 c'est tout à terre. Aïe. Non, non, non. Ah, mun na? Pourquoi non, non, non? Watami. Ah, peut-être À l'aéroport d'Abidjan, il y a pas de cuve. Non. Eh, pour stocker, pour prendre Comme que l'avion là. Eh, non, mais toi, tu comprends pas. Même à Abidjan, n'a ta sɔrɔ ni Abidjan ka a tɛ citerne tɛ yan. Citerne tɛ yan. Citerne ma ta cogo di? Citerne ma ta A ka gɛlɛn, a ka gɛlɛn. Citerne ma ta cogo di? Pour la sécurité aérienne, vous n'allez jamais voir un aéroport qui va accepter 300, 500 citernes sur le tarmac. Vous n'allez jamais voir ça. Non, c'est ça, non, c'est approvisionnement. Donc, il y a des méthodes, il y a des méthodes d'approvisionnement. Le temps premier, n'a sɔrɔ bɛ se ka kɛ Ablaye, quand même c'est une proposition, ni fa o kulo b'an na. Voilà, on quand va même, étudier. Un état, c'est comme ça. Donc il faut prévoir. On va étudier. N'a sɔrɔ ko bɛ se ka kɛ, ka ko an bɛ se ka cargo sɔrɔ. Donc ka taa an bɛ essence ta point minnu na, yɔrɔ min na sisan, n'o ye Kɔnɔwari ye, n'o ye Dakar ye, o tuma an bɛ se ka taa ka taa ta cogo min na ka n'a ye sanfɛla la, ka na n'a ye Mali la nɔ ka a tila. Ça, c'est la moindre des choses aussi. Ah, ouais. Ça facilite les choses. C'est C'est pas- une proposition. Idéal, c'est Voilà. facile. C'est une non, moi j'ai dit que c'est une proposition. On continue. Foyi ma nɔgɔn ko Ablaye. On continue. Hali dumuni kɛ ma nɔgɔn. Fɛn bɛɛ ka gɛlɛn, mais ce sont des propositions. Donc vraiment, nous, Kulo b'an na, de peuvent réfléchir à ça pour trouver la solution. Dans la mesure où notre premier ministre, il a dit et il a redit que essence yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa ɲini ka an bɛna an b'a sɔrɔ. Bukari. Il a dit. Yeba Jara ko. Yo. Vas-y, les propositions. Aïe, aïe, attends, attends. Attends, Ah, répète ce qu'il t'a dit. J'ai pas compris. Le premier ministre a dit quoi? I tɔgɔ ye min fɔ? Ah, bon. Ko essence bɛ yɔrɔ o yɔrɔ. Ah. K'u bɛ taa nɔfɛ. U t'a nɔfɛ. Ah, olu ma taa nɔfɛ, an b'o bɔ la. An na ne tɔgɔ man tɛ yan. Ayi, tɔgɔma ko tɛ nin ye, an bɛ faso ko de. Faso ko ni tɔgɔma ko tɛ kelen de. An ti maa ko la, an bɛ faso ko de. Très bien. Donc maintenant, An bɛ jamana, ayi, an bɛ jamana ko de la. Ablaye, ce sont des idées. Ce sont des C'est une expression qu'il a employée, mais il voit les rangs. Ayi, le premier ministre là, lui et les conseillers, il regarde le rang. Ne tɔgɔ la sa o ne b'a fɔ min fɔ dɔrɔn Abdoulaye, ce sont des propositions que les citoyens peuvent faire. Donc a lajɛ ni bɛ se ka kɛ, si c'est que faisable. Voilà. Voilà, donc fɛn bɛ se ka kɛ. Voilà. An bɛ to hali bi carburant ko la. Ɲeba Jara, donc ale ko sisan ale bɛ proposition min kɛ, n'o ye jamana ɲɛmaaw ye, ko carburant tɛ yen, ko courant tɛ yen, ko u tɛ se k'a lajɛ an kɛrɛfɛ jamanaw, donc ka se ka courant ko in k'o négocier k'o bɔ carburant ko kan wa? Donc ko au moins lafiyana dɔ fana ka sɔrɔ o yɔrɔ la, parce que n'i y'a lajɛ. A b'a tiɲɛ dɔn wa? Tiɲɛ fɔ. Kɛrɛfɛ jamana ye Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire de. An kana ɲɔgɔn nɛgɛ. Premier ministre y'a fɔ a da jɛlen, tɔgɔma y'a fɔ k'u tɛ taa. Kuma banna. On va pas partir. Hali bi an Ale ma munumunu dɛ. Il dit que même si on va dormir, on va pas aller là-bas. Pour aller. Maintenant, il faut qu'il nous donne une solution de Bon, problème ye anw ye o. N'an tɛ taa yɔrɔ la, il faut une solution de O rechange. anw Voilà. e b'a dɔn ko ye population de ya, population de bɛ ka nin kɛ o, n'o tɛ ma da la ko e tɔgɔma bɛ ka si dibi fana na o. Non, o ye ko wɛrɛ ye. Bon. Non. Voilà, parce que Ayi, muso ma kuma fɔ ko ka parce que kɛrɛfɛ jamana o ye Côte d'Ivoire ye. Côte d'Ivoire de bɛ courant d'a ma ani Guinée. Maintenant, Côte d'Ivoire ta de gɛlɛya dɔn. Ah oui, o de Parce que anw ni Côte d'Ivoire an bɛnnen tɛ. An bɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye. O tɛ wa? Ayi, faamaw de bɛnnen tɛ, n'an kɔni bɛnnen don, foyi t'an cɛ. Voilà. Malien bɛ taa, ayi, Malien bɛ taa, Côte Ivoirien bɛ taa. Maintenant, pour des raisons politiques, le premier ministre dit qu'on n'ira pas là. Oui, Voilà. bon, an taara. Ablaye, ne bɛ min f'o la, k'a fɔ ko ani Côte d'Ivoire bɛɛ nin tɛ kɛra, donc ça, il y a des sont des décisions politiques. Mais aujourd'hui là, Mali carburant bɛ Côte d'Ivoire de. Non, ça, c'est pas la même chose. C'est la même chose. Eh, quoi, nous, on bɛnnen tɛ. Quoi, Tu n'as pas compris. Aïe, Bakary, c'est ça ton problème. Non, non, c'est pas mon problème. Moi, Je vais te dire. Tu as dit que les citernes et les pétroles n'appartiennent pas à l'État. C'est des particuliers privés qui vont aller prendre, ce n'est pas l'État. C'est ça. Voilà, ce n'est pas l'État. C'est pas ça, oui. Voilà. Donc, c'est vrai, ça, c'est vrai, c'est une réalité. Maintenant, déjà, si n'a sɔrɔ la an ka fɛn bɛɛ bɔ yen déjà, Abdoulaye, an ka pétrole bɛɛ bɔ yen sisan. Hali sisan, an ka an b'a la ka sanu, an ka fɛn kura in bɔ, a tɔgɔ ye Awɔ, lithium. Lithium bɔ, Abdoulaye. David, A fɔ ka bɔ Côte d'Ivoire port la. Va ta ka taa Côte d'Ivoire port de la. Donc, ça veut dire que l'État toujours en travail avec la Côte d'Ivoire. C'est une réalité. Ça, ce n'est pas caché, Abdoulaye. Voilà. Va ta ka port la, toi, t'en as Chine. Ça travers là-bas. Oui. Maintenant, si déjà il y a cette possibilité pour vraiment ka hadamaden soulager. Parce que y'a fɔ faamaw ka baara tɛ dɔrɔn ye ka baara kɛ jamana ye Abdoulaye, pour que ka jamanadenw bolo fɛnw k'u lakana k'u la soulager. Lafiya. C'est ça. Fɛn fɛn min a tɔgɔ mɔgɔ lafiya o la. I yɛrɛ ka ntalen, i balimamuso bɔra k'a fɔ sisan. An auditrice y'a fɔ sisan, i ye ntalen min fɔ sisan. Ne mun fɔ? Voilà, muso y'a fɔ sisan ko fɛn dɔ. Ne t'a dɔn. Voilà, i b'a dɔn. E b'a fɔ n ka nin dalen fɔ wa? Ayi, ne ko ayi, E ko n ka nin dalen fɔ. Sisan ne ko i balimamuso ye ntalen min fɔ, auditrice y'a ntalen min fɔ. A ko ne de y'a fɔ. Wala k'i y'a fɔ, ne ko ne ma siran. Ah, e de ko n'an bɛ nin waati na n ka nin dalen fɔ. Très bien, y'o f'i ye, mais comme elle est rappelé là. Ne ko. Bon, donc ça, c'est d'application ici. Ne ko. Voilà. Tuma dɔw la, i k'i yɛrɛ kɛ naloma ye k'i ka du jɔ. Voilà. A ka fisa don o don i k'i yɛrɛ kɛ cɛfiri kɛ du ci. Tu as bien compris, Malin, c'est ça, o de bɛ appliquer là directement. Ah non, Dan, Voilà. c'est le contexte Voilà, on devait approprié. appliquer, on devait appliquer le courant Non, directement, Blaye. Andam. Moussa. Tu as compris maintenant? On va appliquer le directement, Blaye. Voilà, il y en a dit rien. Mais c'est le Donc moi, contexte. je pense, c'est le contexte. On Ah va oui. appliquer le directement, Blaye, Andam. Donc pour amoindrir la E souffrance. fa kɛra zara fɔlɔ. Ah ça, ne Ah, non, non, faut ça, il faut, il faut. dɔ de yɛrɛ ayi dɔ de yɛrɛ pila la o. Ah, on y faut, on y faut. Non, dɔ de bari bari a kana fɔ ne ma segu. Ayi. Ɛ c'est ka foyi mɛ dɔ de yɛrɛ pila la. Raison pour laquelle n ka kan segin o kuma kan parce que ça, c'est le contexte du courant aujourd'hui. Voilà. O tɛ tiɲɛ ye. Le temps. Donc la situation, quelle que soit la situation, moi je pense que les femmes sont là. Donc n ko faamaw, an bɛ jamana ɲɛmaaw ma. Jamana ɲɛmaa bɛ yen de pour que vraiment ka baara kɛ o kumana hinɛ jamanaden na, jamanaden bɛ se ka lafiya cogo min na. Très bien. Solution kɛ, i propose, i baara baara kɛ, i b'a kɛ cogo o cogo, i b'i cɛsiri cogo o cogo, i b'i cɛsiri o cogo la bilen k'o kɛ. An ka Wa to. n'Ala y'i dɛmɛ kunna ko a bɛ Sinon, sinon, bi ça va pas. N'Ala y'i dɛmɛ, a bɛ nɔgɔya. Ala k'an Je dɛmɛ. pense que a bɛ nɔgɔya parce que Ala k'an tôt ou dɛmɛ. tard, donc an bɛna sigi ka nin fɔ dɔrɔn, ça sera un mauvais souvenir inchallah, ka dɔn ka ko san dɔ la Mali la carburant ko a kɛra nin cogo la. Moi je souhaite que a bɛna ban quoi. Mais muso ye kuma kelen fɔ, ma si da ma sira ma. Ah. A ko ale bɛ siran jama mun bɛ kɛ terroriste ka profiter ka kojugu kɛ ko donc u ka fɛɛrɛ kɛ Non, pour que jamaw ka à côté. Ah, voilà. Andan. Ah, parce qu'il y a le temps. Ah, i b'a dɔn a gɛlɛya ye mun ye wa? Ah. An dan en tant que rassemblement bɛ yen ni limite t'a la ou bien ni contrôle tɛ a kɔnɔ. Ala k'an kisi, ko bɛɛ bɛ se ka y'a la. Voilà. Bon, o dama de kama bi an kan ka wuli ka jɔ sugu bɛɛ boloda pour que an bɛ bɔ nin hokumu kɔnɔ. A ye dɔ ta f'i ye ko u ye finitigi dɔw tun bɛ pour que ka se ka ordre lakile. Bi a ka gɛlɛn koyi. A ka gɛlɛn. N y'a f'i ye, ni mɔgɔ mɔgɔ dan bɛ ɲɔgɔn na bi, n'an ma sabali carburant ko in na, a bɛ kɛ baara ye. Très bien. Parce que c'est la survie. Bien. Bi bɛɛ b'a fɛ ka ii non. An ka to tan. Ala k'an nɔgɔya. Un lascar est le mot du jour. Hein? Un lascar. Un lascar, hein? Oui. Lascar. Ça vient du portugais. Lascarim, qui vient du persan. Lascar. Qui veut dire individu rusé, qui aime à jouer de tout. Voilà. Et quand un enfant est très intelligent, on l'appelle, ou malin, on l'appelle un lascar. Un lascar, c'est un individu rusé, très intelligent, qui aime jouer de tout. Voilà. D'accord. Quel que soit ton rang, quelle que soit ta place et quel que soit ton niveau, souviens-toi que les hommes sont destinés à la mort. Attends. Ça, c'est la pensée de ce matin, Bakary. Kɛra cogo cogo. Nous sommes tous mortels. Octobre 1957. Installation des premiers administrateurs soudanais de la France d'outre-mer. Tombouctou Coulibaly. Il y a une rue qui porte son nom à Missira. Il devient conseiller territorial de la ville de San. Oumar Ly est agent spécial de la ville de Goundam au nord. Baba Kassé est chef de circonscription administrative de Kouroussa. Kouroussa qui est rattaché Ah, à Kankan. à À Kankan, Guinée. Voilà. Ça, c'est les premiers administrateurs. Tombouctou Coulibaly, il y a une rue à Missira. Jɔ, tɔgɔ in de Tombouctou yɛrɛ ya? Oui, c'est son nom qui s'appelle Tombouctou Coulibaly. Ah, ayiwa. Voilà, c'est un administrateur. Merci à vous. Voilà, donc, il y a un grand administrateur également, hein.